بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد السادات محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم. أمبل موان كرام وبام بلوكرون وباباي ودي دينكي أني كرام وام بينهم بلو وقتنا بألتنو كان ينون دي أما من بسكان بلاسرا أنغا جنيه كون أنغا الله رغولا خاصة أنغا طريقة كواريالا نيغال دما دو بيانو كاني سي سرفكما يالي كالاندين ikata nyoro kata ziyara ke wode kafsawa ka soro a sharti be benendo ila walma ikato ikaso ikanata wode kafsa yali tali nafa jumande bala ka soro a sebiye walma tora jumande bala ni mata aya fanye sinye chama ni tara ziyara la ake chogo nyuma me kuma la surnyana aka odo fana mfanye. سؤال هل جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. الزيارة أجرها لا يحصى وفضائلها لا تستقصى. قومي زيارة كتا كرام غلالة أبراجيت دانكا بان أبي فتمانتيا من فنبالا أتسيكا سيادانا. وقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بالسلام. هذه الخصال الأربع موجودة دائما في الزوار إن شاء الله عندما يذهبوا إلى نيورو. أقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم أستوزرك أبو أكاكمانا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول أي سلام بلا أيو تشري إما ربو كنبا إبي من دون إتي ما من دون نابنا السلام عليكم كوايوفكي السلام أفشوا السلام وأطعموا الطعام. ako tuguni o teminon kove ay ñogon la dumunina وصلوا الأرحام o teminon kove ay sinji tugu وصلوا بالليل والناس نيام o teminon kove sufe ay wuli aw ka sali ka soro mo be sunola تدخلوا الجنة بالسلام. o kuma ni nani nawe ninke aw na don alaka aljina kono aw kisilen yani ima nyangata folo ima torosie kamini sara fu aljina kono toratala ko ni nani keli bato mo bo soro o ni nani mfleni ko ni bila jelembe ziyara kono ni bori kaso kibita ikram wala ni nani bila jelemba kono sigatala. عندما يجتمع الزوار في النيورو يفشون السلام بينهم دائما في تراحم ومحاببة. ako sigatala na ñogon soro ñoro yenno be ba kalama ñogon foli slamu bla ñogona ñogon kanu singi tugu be ba do ode benno ogmana o ya hadisen bara doy min be keyenno. ويطعمون الطعام بسخاء وبطيب خاطر وبكرم زائد. وتوغلن do fana ñogol ladum ni benno ni fonansire ye ni dusku ñumanya ye awa ni nyaliye min tseka jati ka ñogon ladumuni ite mamin don ima ye karamogo be aw ladumuni aw rebe ñogon ladumuni be fonansire be ñuma ke ñogoye o ya hadisen barado ye. ويصلون رحم شيخهم ويتواصلونهم فيما بينهم. no temina yenno sinjutugo min fora ure ni ñogon ce no taboray uno karamogo ce fana sinji o fana ubotugu ni ñogon ce wa hakillaw nafo ñogonye una kuma ñuma me una ñogon bla sra ñumanka. وفي هذه الفترة يقع لهم من الإقبال على الله والتحبب إلى العبادة ما يجعلهم لا ينامون إلا قليلا. وتقولون كيتوين ببا كلاما نيسين بك على كوكا نعم لسر لبك على كوكا سنغو بدوغيا بلا جلين بسو
k'i bila k'i fari foni alabato la wagati bɛɛ su ni tile bɛɛ o ye hadisa in baara dɔ ye. هذه الزيارة إذا تمت بهذا الوجه المطلوب حصل لصاحبها من التربية الروحية ومن الفيوضات الباطنية ما لا يحصى. o kuma ni ziyara kɔni n'a kɛra nin cogo naani in na a tigi kɔni a tigi nin na lamɔko ɲuman na Allah subhanahu wa ta'ala natɔ a ka hinɛ na ka fonini suru a kan ka dɔnni suru a kan ka baraji suru a kan cogo la min tɛ se ka jate ka ban mais ka kɛ nin naani in kan. ولكن يحبطها أيضا إذا أتى الزائر بمخالفات لا تليق بالطريقة ولا تليق بالسنة ولا تليق بمظهر الدين فذلك من محبطات العمل. ako o cogo kelen do comme ɲininkali kɛra nafa min b'a la ani ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a ko o cogo kelen do ni mɔgɔ min fana taara ziyara la an ye min fɔ tan e m'o kɛ i ma da o ma i ye fɛn dɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka maa yɛrɛ ka baara ɲuman tiɲɛ o kuma na ni i y'o fɛn ninnu kɛ ziyara kɔni ye ziyara a tɔgɔ ye ziyara mais fɛn dɔw de fɔra ko o de k'a kɔnɔ mais ne ka kelen ma kɛ o ye a bɛ kɛ sababu ye ka i ka baara tiɲɛ dɛ ziyara t'a tɔ ko n'i ye baara jugu ye ko a bɛ kɛ ɲuman ye dɛ. ومن ذلك قلنا أن هناك أمثلة فيما يتعلق بالرجال تراهم ليلا يطوفون حفاة ببعض الدور فهذا من الأمور الدخيلة التي ليست من الطريقة في شيء. أقول مثالية أو دوفلني تشوباكي سفلا في أبوه وبتا دودو منو نيورو ينو ko nunu ye fɛn ye u ye minnu ta ka sori an ka sira in na k'a sɔrɔ u kun t'a la janko u ka dɔn. ومن ذلك مزاحمة النساء للرجال عند المقابر فذلك لا يجوز لأن النساء لا يجوز لهن الدخول إلى المقابر. ako a dɔ ye jumɛn fana ye cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen fan fɛ i b'a ye musow bi taa ɲaami cɛw la kaburu dɔ na ninga u kɔrɔn ko o ti bɛn musow yɛrɛ donni yen nɔ o y'a dama kuma ye janko u ka taa cɛw kɔrɔn k'u degu yen nɔ ko o ti bɛn o bɛ maa ka baara tiɲɛ. وكذلك رفع أصوات النساء في حضرة المصلين كذلك من محبطات العمل. ako a dɔ ye jumɛn ye tuguni musow fan fɛ i b'a sɔrɔ sali wagati la u bɛ mankan kɛ u kan bɛ kɔrɔta sali wagati yɛrɛ la. ko o ye fɛn ye min bɛ maa ka baara tiɲɛ musow ka u kɔlɔsi olu kɛli la. وكذلك كلام بعض الرجال في أمور الطريقة بما لا يفقه فذلك من الزور والتزوير على الشيخ وسبه. ako cogokel no waati kelen ina maaw dɔ sɔrɔ yen nɔ minnu faamuyalen tɛ tariqa in na u faamuyalen tɛ diina in na nka u b'u yɛrɛ kɛ kunkolo ye yen nɔ u bɛ kuma dɔw fɔ ka o kɔni nkalon de ye k'a da an karamɔgɔ Sheikh Mahulaw la o ye nkalon de ye k'a da tariqa la olu yɛrɛ t'a dɔn jango u n'a fɔ olu tigilamɔgɔw fana u ka baara bɛ tiɲɛ u kan'o kɛ. يجب على الزائر أن يأتي بقلب صاف وبنفس رحبة وأن يأتي متمسكا بعرى الطريقة لا يزيد فيها ولا ينقص. o kuma na ni min lagosira n'o ye nin ye an kan ka mun de kɛ a ko maa maa bɛ taa ziyara la i kan ka fɛn min kɛ a fɔlɔfɔlɔ i ni dusukun kana min jɛlen don i kana na cogo la i kelen bɛ ka minɛli kɛ ni tariqa in a barajuru ye i ka minɛli kɛ ni tariqa in a lasiliw ye i kana fɛn fara a kan kana fɛn bɔ o kan ni o de kɛra nafa bɛ sɔrɔ i ka taali la. من أراد أن يعظم الشيخ ومن أراد أن يعظم الطريقة فعليه أن يعظمها في الحدود التي في الطريقة. ako ni ko karamɔgɔ bonya don wurdi bonya don ayi ko karamɔgɔ bonya cogo ni wurdi bonya cogo o de wa tariqa yɛrɛ ye da min sigi karamɔgɔ bonyali la i kana tɛmɛ o kan a ye da min sigi wurdi bonyani na i kana tɛmɛ o kan on de n'i ye dɔwɛrɛ kɛ min t'o ye dɔrɔn i y'a dɔgɔya tuguni de. أما أن تخترع أنت أمورا في ذهنك وتظن أنها
من باب تعظيم الشيخ، وهي في نفس الوقت من باب الاستهزاء بالطريق، ومن باب سب الشيخ والاستهزاء به، فذلك من محبطات العمل. ko akanga ketande nga ere ga fendo miri I hakli latin a duniya tila ko ni ye karamo bonyaye walma ni ye tariqa bonyaye ka soro ote ko kuma na ka soro yin galonde o ye karamo neni de o ye tariqa doyali de o kuma na ni dunyo ko biga sabwe ki ga bara chende ikanoke ala fa kamin fo ko de ni mananya famya yani ibe femve min ke tariqa konnana ibi ka so ibe ziyara lawo ito sharti kono ibe fenve minke a nyenyini tariqa inte kunfinyate ibe a nyenyini de eta don me mogo chaman bi alhamdulillah minum ba don itara nyoro ikaramo ben ikaramo deum ben ufle iku nyininga minye wi blasra ko ziyara ni ya kenin chogola nafa bala atiban ni ma kenin jogola toro fanan bala atiba ala kambe sabama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sayyidi sadati Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-baratil kiram wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum. Ambal mo karamɔgɔ b'an bolo kɔrɔ n'o ye baba ye awɔ den denke an ni karamɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo wagati in na n bɛ ala tanu ka ni ɲɔgɔn di an ma min bɛ se k'an bilasira an ka diɲɛ ko n'an ka lahara ko la khasatan an ka tariqa kibaruya la. ɲininkali damadɔw bɛ yan nɔ k'a ɲɛsin sirifukɛ ma. yali kalanden i ka taa ɲɔrɔ ka taa ziyara kɛ o de ka fisa wa